Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis, au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout, nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group. Ibi Home, l'élégance, la mobilité et l'énergie au service de votre confort. kana ɲininkali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Jamana kunnafonidilaw jɛra ka fara ɲɔgɔn kan ka kɛ du kelen ye hinɛ ani ɲɔgɔn dɛmɛ kama Fonso Press ale de bɛna o hakilina sabati kunnafonidilaw olu ni ɲɔgɔn cɛ hakilina min yɛrɛ bilala sen kan kunnafoni hɔrɔnyali ale tɔgɔla dɔgɔkun o kuncɛli kɛnɛ kan. Lajɛrɛba min bɛ kɛ san o san ka se ka waleɲuman dɔn kɛ maaw ye minnu bɛ ka u se kɛ farikolo ɲɛnajɛ ale yangali la n'o ye Nudi Mérite ye k'ale tɔgɔ yɛlɛmana ka kɛ Mali Football Awards ye wa ka tago sabanan baaraw ko labɛnw bɛɛ senna Kajatu Bagayogo ale bɛna caman ɲɛfɔ an ye o suba in kan. Ma kunnafoni tan bɛɛ dibi la aw minnu sɔnna ka Advance TV sugandi yaasa ka bɔ kunna siri dibi la an bɛ aw fo o danaya la dantɛ foli min na a ye aw bisimila bi tɛnɛ ale don kunnafoniyaw kɛnɛ kan. I n'a fɔ an y'a fɔ ɲɛna cogoya min na kunnafoni daminɛ la kunnafoni hɔrɔnyali o tɔgɔla dɔgɔkun o kuncɛra Mali kɔnɔna la baara ninnu kuncɛra ni hakilina dɔ bilali ye sen kan min na kɛ sababu ɲuman ye kunnafonidilaw olu ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ cogoya min na a bɛ fɔ o hakilina in ma ko Fonso Press n'o ye Fond de Solidarité de Presse ye ale na kɛ sababu ɲuman ye Mali kunnafonidilaw olu ka bɔ ɲɔgɔn kalama ni ka se ka ɲɔgɔn dɛmɛ u ni ɲɔgɔn cɛ Isa Sise ale tun bɛ lajɛrɛ in kɛnɛ kan an ka ɲɛmada ka sɔrɔtaw la. Fond de la Solidarité de la Presse bakurunba fɔla ni ale bɛ wele ko Fonso Presse ale kurumbokari baaraw sigira sen kan kunnafonidilaw tɔgɔlaso la ni o ye Maison de la Presse ye nin baara in ale ye tali kɛ kunnafonidi kan hɔrɔnyali wulikajɔ min tun bɛ sen na Mali la ka kɛɲɛ ni o kuncɛli ye baaraw ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ Fonso Presse ale dabɔra de ka se ka kunnafonidilaw kuma o kuma n'u ye gɛlɛyaw sɔrɔ n'i ye fɔn in ale tɔnden ka se ka i dɛmɛ. An bɛ bali k'o photo de réseau sanfɛ dɔrɔmɛ kelen man dɔgɔn ba kelen man ca o kɔni a ko o ye lagosi ye ka se anw ka baara in ma c'est pourquoi an y'a essayer ka fɔn in bila sen kan n'an ka cɛkɔrɔba jolenw n'olu sigi k'u hakili jagabɔ a kan cotisation ye 200 ye kalo o kalo a ɲininen don journaliste bɛɛ fɛ i k'i ka 200 sara bɛɛ ka carte d'adhésion fɛnɛ ta o ye 200 ye wa o ye siɲɛ kelen pe dɔrɔn de a vie
ni musaka min b'a la ka sigi sen kan yaasa ka se ka kunnafonidilaw olu dɛmɛ waati min u mako bɛ dɛmɛw la ka kɛɲɛ ni don nataw ye min ye k'a dɔn k'a fɔ Basiriki Ture ale ka fɔ la ale ko nin waati na nin ye fɛn ye min kɔni nafa ka bon kosɛbɛ ka sababu kɛ k'a bɛna kɛ fɛn ye min bɛna dɛmɛ caman lase kunnafonidilaw ma. Depuis sisan an ka jɛ ka nin ko in minɛ an bolo fila la mɔgɔ caman baw an hakili bɛ minnu na hakili tɛ minnu na u bɛɛ lajɛlen ye weleli kɛ pour dire que an ka nin hakilina ka ɲi wa n'a bɛ taa ɲɛ fɛnɛ olu bɛ dɛmɛ kɛ a ye n dɛmɛ n ka wara la o b'a sɔrɔ a kunkolo b'i yɛrɛ bolo donc a bɛna n'aw ka cotisation ye fɔlɔ dɛmɛbagaw bɛ sɔrɔ ka fara an kan pour que fɔn in bɛ se ka k'a ye. Ni hakilina min taara Mali kunnafonidilaw fɛ ka se ka ni dɛmɛ nafolo in sigi sen kan yaasa ale ko ka se ka sira sɔrɔ kunnafonidilaw fɛn fɛn bɛ fɛ ka kɛ a tɔnden ye i bɛ 200 sara kalo kalo o kɔfɛ tɔndenya carte ale ye tako kelen o fana ye darasi 200 ye. An ye fɛn min ye nin bi ka fara ɲɔgɔn kan walasa ka journalistes dɛmɛ hakili la a tun bɛ journalistes kɔnɔ a mɛnna fɛn bɛ se k'a to u bɛ gɛlɛya kɔnɔ parce que a man kan i ka nin baara sugu kɛ kunnafoni di k'a fɔ e yɛrɛ de bɛ ka mɔgɔ tɔw ka fiɲɛw fɔ k'a fɔ e yɛrɛ tolilen don donc nin mun kɛlen filɛ nin ye a bɛ se k'a to a bɛ basigi don journalistes ka baara la. Ne kɔni fɛ nin hakilina ɲumanba de ye journalistes ma parce que ni journaliste banana a t'a dɔn a b'a kɛ cogoya min na mɔgɔ minnu don u bɛ baara kɛ su ni tile jamana ye u b'u yɛrɛ di jamana ye. Nin kɛra don barikamaba ye wa a kɛra hakilina ɲuman ye mun bɛna kɛ sababu ye kunnafonidilaw ka ɲɔgɔn dɛmɛ ale ni ɲɔgɔn bilasira sinsin u ni ɲɔgɔn cɛ. Ni kun ye Lasana Kɔnɛ ale ka ɲɛfɔtaw ye Isa Sise u ka sɔrɔtaw la Fonso Presse kan. O tɛmɛlen kɔ ka bɔ yen nɔ kunnafoni di kɛnɛ dɔ fana bilala sen kan sibiridon Fédération Malienne de Football la yaasa ka se ka kunnafoni dilaw olu ladɔnniya k'a fɔ ko fɛn min ye Mali Football Awards ye k'ale tako sabanan baaraw k'olu labɛnw kɔni daminɛla ka ban k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ni lajɛrɛ kofɔlen ale kɔni ye fɛɛrɛ ye ka se ka waleɲuman dɔn kɛ maaw ye maa minnu kɔni bɛ ka u se kɛ farikolo ɲɛnajɛ ale yangaliko la an ka kunnafoni ɲinina ka jatu bagayɔkɔ ale tun bɛ kɛnɛ kan Advance TV tɔgɔ la. Ko bonya bɛ Manden, bonya masegi bɛ Manden. O de hukumu kɔnɔ sa Fédération Malienne de Football n'ale y'an ka jamana dolantanko ɲɛnabɔsoba ye. A ye hakilina ta ka to ka su kɛrɛnkɛrɛnnen sigi sen kan cogo min na bonya masegi bɛ se ka kɛ ni cɛw ni musow ye minnu y'u seko n'u dɔnko kɛ cogo min na an ka jamana dolantanko yanga bɛ se ka bonya kosɛbɛ. N'a ye k'a fɔ ko salon su 2 de kɛra ka ɲɛsin nin waleya kofɔli ma ɲinɛn ta Fédération Malienne de Football ni a ka agence olu ye bolo di ɲɔgɔn ma kɛ cogo min na a bɛ se ka kɛ su kelen. An bɛ ka mɔgɔw fara ɲɔgɔn kan événement a tɔgɔ bɛ da de Mali Football Award ka daminɛ et on espère que n'an y'a daminɛ a kɛ kɛ i n'a fɔ France Football ta ɲɔgɔn na si an b'a daminɛ Mali la bi c'est que Fédération Malienne kɛ se ka kɛ exemple ye fédération tɔw ma. Maa min ka baara ɲɛsinnen don kunnafoni ko ma Fédération Malienne de Football la ale fana ye ɲɛfɔli kɛ baara bolodalenw kan ani laɲini kɛrɛnkɛrɛnnen mun b'u la nin su kofɔlen in kɔnɔna na. E ta ye fɛn dɔ ye mais dɔ bɛ yen nɔ dɔnniya dɔ b'o la o tɛ e la n'aw farala ɲɔgɔn kan a bɛ ɲɛ o kama an ye Ali Kaba wele an n'a ka fara ɲɔgɔn kan cogo min na an bɛ choix kɛ joueur min kɛra meilleur joueur ye par exemple a bɛ ta cogo jumɛn na parce que salon critique caman kɛra a la mais ɲinan an t'a fɔ k'a fɔ ko ça va être parfait mais an b'a essayer ka ko caman corriger a la Ali ye idée wɛrɛw sɔrɔ cogo min na olu fana bɛ se ka ɲɛnafin bɔ u yɛrɛ la cogo min o ye fɔlɔ ye filanan ka a essayer ka entrepreneur dɔw fana wele Mali la u ka taa soirée in na u n'u ka discuter cogo min na u bɛ se ka investissement kɛ Mali la. Ni su min sigilen filɛ sen kan walasa ka bonya masegin kɛ ka se maaw ma minnu y'u seko n'u damayira kɛ Mali ka dolantan yanga boyali la ka d'a kan kɛnɛ kan maa caman bɛ témoignage kɛ mun b'a yira k'a fɔ k'a jar'u ye kosɛbɛ. An bɛ taa ni kunnafoniyaw ye halisa a ka ca an ka u ye an ka siradaw la walima misiribadaw la ka se ka maaw dɛmɛ u ka u mako don u yɛrɛ la o makofɔlen ninnu olu ye sɔnitigɛlaw de ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko nin baarakɛla ninnu caman bɛ bɔ Niger jamana de kan ka se ka na Mali kɔnɔ dayirimɛ ɲini na an ka kunnafoni ɲininaw ka fɔ la k'u bɛ ka se ka o laɲini o sabati barisa ko fɛn min ye client ye k'o tɛ dɛsɛ ni maa ninnu kɔrɔ wa k'u ka baarakɛ sara k'o b'a daminɛ dɔrɔmɛ 40 na k'i sen sɔni tigɛ ale ni ka se ka i bolo sɔni olu fana tigɛ. Isa Sise ale ye fɛn min sɔrɔ o maa ninnu kɛrɛfɛ an ka ɲɛmadaw la. Safunɛji kɛlen tɛgɛ ni sensɔni la lamu ni ciseau bɛ ta ka baara daminɛ wa nin fɛnɛ ye sensɔni ni tɛgɛsɔni labaarali dɔ ye Ibrahima Salifu
ale bɔra Niger dugu la wa a bɛ nin dayirimɛ ɲini kɛ Bamako misiriba kɛrɛfɛ. A bɛ san 1 bɔ. Sugu ka wusa an bɛ don min na i ko bi, ka da kan maa 10 fɔ ka se maa 15 ɲɔgɔnnaw ma n bɛ se k'olu sɔrɔ don o don. O bɛ kɛ sababu ye 1000 fɔ ka taa se 2000 la m'olu sɔrɔ wagati dɔw la, wa wagati dɔw fɛnɛ bɛ k'a la clients olu sena bɛ sumaya ka da gɛlɛya kan. I n'a fɔ Ibrahima Salifu, a ɲɔgɔnna caman bɛ yen minnu fɛnɛ bɛ nin baara kelen kɛ nin yɔrɔ in la. Ali Sise, ale ye san 18 sɔrɔ a la Mali kɔnɔ. Dango do ni bɛ waati sisan ni bɛ baara kɛ ni b'a kɛ a mɛnna dɔɔni san 10 da 8 a bɛ yan ne bɛ yan alhamdulillah a bɛ kɛ dɔɔni don client caman bɛ mais a sɔnni tɛ kɛ 40 ko caman da bɛ a bɛ kɛ 40 patron bɛ kana a bɛ wa kɛmɛ fila a bɛ bi d'i ma gariya foyi tɛ a bɛ wala a bɛ kɛ dɔɔni don. Tɛgɛsɔni tɛgɛ ni sensɔni tɛgɛ ka di mɔgɔ caman ye bibi in na kosɛbɛ, wa mɔgɔ sugu bɛɛ b'a la. Min y'a diya ne ye c'est à dire u bɛ sɔni tigɛ u b'a nettoyer u bɛ sɔni si nɔgɔ min bɛ sɔni sanfɛ u bɛ nɔgɔ ninnu bɛɛ bɔ a la en plus u bɛ sɔni tigɛ u b'a tigɛ ka ɲa yɛrɛ. Bon sɔngɔko la u bɛ sen 2 ni tɛgɛ 2 u b'a kɛ 20 hali u bɛ sen jukɔrɔ la ni b'a fɔ mɔgɔ minnu sen pɛrɛnnen don ni kaba bɛ mɔgɔ minnu sen na woli fɛnɛ sen si quoi. Hali n'a y'a sɔrɔ a ka di mɔgɔ caman ye, dɔw kɔni bɛ yen olu t'a fɛ fiyewu. Bon ne fɛ a ma ɲi nɔ parce que sécurité foyi t'a la. A tigi bɛ ka lame kelen de kɛ, a bɛ ka ciseau kelen de kɛ ka bɛɛ nettoyer. Du coup i bɛ k'a dabɔ ko k'i fari jɛya mais i bɛ se ka bana sɔrɔ a fɛ, lame bɛ se k'e tigɛ, bana min bɛ mɔgɔw la a bɛ se ka yɛlɛma joli de fɛ ka caya. Du coup ne kɔni fɛ c'est pas du tout professionnel. Mali dɔrɔn tɛ, minnu bɛ nin baara in kɛ u bɛ sɔrɔ an dafɛ jamana bɛɛ kɔnɔ. N'a y'a sɔrɔ tubabu sen dilan ni tɛgɛ dilan cogo ka di musow ye, wa an bɛ cɛw de ye ka nin kɛ ka caya, nka fo bɛɛ k'a dɔn k'a fɔ ko a kɔlɔlɔ tan tɛ. Kunnafoni kuncɛ la, sumaya bana ale kɛlɛli okumu kɔnɔna la, fɛn min ye jamana faamaw ye olu bɛ ka u jeniyɔrɔ fin sumaya bana furajili dili ko kuma min kun fɔra jamana kɔnɔ, o baaraw olu kɔni daminɛla. Fɛn min kɔni ye sumaya bana ye san o san ale tun bɛ kɛ sababu ye ni ka se ka maaw olu nin bɔ, nka sisan ko o kɔni kɛra kumakɔrɔ ye, barisa ko wulikajɔw bɛ sen na ka se ka malidenw olu ni kisi. Ala ni jamana faamaw olu ka wulikajɔ o sababu la. An ka kunnafoni ɲinina Zayide Zuboy an ka ɲɛmada ale ka sɔrɔtaw la. San o san avril kalo tile 25 ale ye sumaya kɛlɛ don kɛrɛnkɛrɛnlen ye duniya kɔnɔ ale ni Mali la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ɲinan wulikajɔ in ale kɛɲɛra ni Mali kɛli ye ka sumaya furaji caman sɔrɔ yaasa ka bana in kunbɛn. Sumaya bana kɛlɛli wulikajɔ ni furaji ye ale bɛ fara anw ka sumaya kɛlɛ togo kɔrɔlenw kan ni o ye sumaya kunbɛli ale ni furakɛli togo kɔrɔ mun bɛ an bolo kɔrɔ. Taabolo dama dama de b'an bolo walasa ka se ka sumaya bana kɛlɛ. Bakuruba fɔlɔ ye mun ye o ye an bɛ se ka kisi sumaya bana ma cogo di. Maintenant ni sumaya banakisɛ donna an farikolo la an bɛ se ka fɛɛrɛ jumɛn kɛ walasa ka se ka a furakɛ. An ka kuma ɲɔgɔnya cari an ni ɲɔgɔn cɛ ka yɔrɔw lasaniya walasa sosow kana se ka bugu mɔgɔw ka denmisɛnninw lasunɔgɔ sange kɔrɔ ka to ka fanibololajanw don denmisɛnninw la walasa soso kana sɔrɔ ka kin. Sumaya ye bana ye min kɛ sababu ye ka maa caman bɔnɛ a nin na. O kama nin waati na hakilina mun talen don ni o ye sumaya furaji kɛli ye denmisɛnw na mun si b'a daminɛ fu ka taa bila san 5 la ko ale bɛna kɛ sababu ye ka caman bɔ nin bana in carili la Mali yɔrɔ caman na. Mais kura mun donna la ɲina o ye vaccin ko de. Donc vaccin sɔrɔla donc o fana bɛ fara fɛlɛ minnu b'a to sumaya bana kana dankari an na. Donc a soutenu don ni min ye o ye an yɛrɛ ka surveillance ka se ka to ka sumaya bana bɛ mɔgɔ hakɛ min na k'o kɔlɔsi. An ye jate minɛ vaccin mun b'an bolo a tɛ bɛɛ lajɛlen labɔ musaka ko de don wa an bɛ se k'a fɔ ko kura fana de don. San o san dɔgɔtɔrɔso mɔgɔw bɛ mɔgɔ hakɛ min nana u ka dɔgɔtɔrɔso la ni sumaya b'o olu la u b'o o mɔgɔ hakɛ dan k'o ci an ma. Yɔrɔ minnu bɛ yen ni sumaya ka ca olu ka yɔrɔ la ani a ka mɔgɔ ntanyanta ka ca yɔrɔ min na. Donc an y'o jato de minɛ donc o yɔrɔw de fɔlɔ prioriser fɔlɔ o taara bɛn yɔrɔ 19 de ma n'an b'a fɔ ma district sanitaire. Mais ni Ala ma baasi kɛ 2026 kɔnɔ an hakili ye ka yɔrɔ 33 fara a kan. An ka jate la sumaya bana ka jugu kosɛbɛ kosɛbɛ yɔrɔ min na a n'a ka jugu yɔrɔ min na
an bɛ se k'o yɔrɔ bɛɛ sɔrɔ ka se ka o denmisɛnnin kisi donc yɔrɔ tɔw fɛlɛ wɛrɛ bɛ ta o yɔrɔ kama min ni vaccin tɛ kelen ye. Mali la sumayabana kɛlɛli ale b'a la ka taa bolo kura kan nin waati na ka kɛɲɛ ni sumaya furaji ninnu sɔrɔli ye k'aw ladɔnniya k'a fɔ Mali yɛrɛ ye jamana 20nan ye min sen do la programme élargi de vaccination ni o ye wulikajɔba min bɛ duniya kɔnɔ ka se ka furaji kɔni kɛ sumaya kɛlɛlan ye wagati bɛɛ lajɛlen na. Ni kun ye Lasana Kone ale ka ɲɛfɔtaw ye kokura Zayide Zuboyi ale ka sɔrɔtaw kan sumaya bana ale kɛlɛli okumu kɔnɔna la k'aw ladɔnniya k'a fɔ ko kɛnɛya ale tɛ taa sanuya kɔ an ka sanuya fɛɛrɛw matarafa ka se kan ani kisi cogoya min na nin bɛ dan sigi bi kunnafoniyaw la aw ni ce aw ka danaya la a ye to Advance TV filɛli la wasa b'aw ye kunnafoni telego la. kana ɲiningali kɛ tugun a bɛɛ lajɛlen bɛ yan a y'aw ka baaraw bɛɛ lajɛlen kɛ yɔrɔnin kelen application Maxit Mali kan a ma se tuguni aw ka kodijanw bila aw kun na a ye kow nɔgɔya aw yɛrɛ ma a bɛ sɔrɔ fu Play Store ani App Store kan Orange aw kɛrɛfɛ. Sublimez votre intérieur avec nos collections uniques et élégantes. Chez Ibi Home, nous transformons vos espaces en véritables havres de confort et de convivialité. Découvrez notre collection exceptionnelle de meubles pensés pour chaque moment de votre vie. Des tables à manger conviviales, idéales pour rassembler famille et amis au salon haut de gamme, alliant élégance et confort, sans oublier nos chambres à coucher de qualité avec matelas offerts pour un repos parfait. Explorez notre sélection de luminaires rares et uniques qui sublimeront vos espaces. Découvrez notre gamme de motos électriques, économiques, performantes et respectueuses de l'environnement, idéales pour vos trajets urbains en toute sérénité. Nos installations solaires vous garantissent l'indépendance énergétique tout en réduisant vos factures. Chez Ibi Home, profitez en ce moment de réductions allant jusqu'à 35% sur nos équipements solaires. Ce n'est pas tout. Nous vous proposons également des options de paiement échelonnées pour encore plus de simplicité. Venez visiter notre showroom à l'ACI 2000, immeuble Ibi Group,